Jeli Baro. Ibu terika pula. O kɛra sa dɛ. Cɛw n tun tɛ Segu wa? N tun taara Segu maire sigi de la. An bɔlen yen sa, n taara n kanbɔ Joyila maire de nɔfɛ. I yɛlɛma bolo tɛ ban. Sa dɛ kɔni. Dagatigi, an ka bɔ sira la. Ayiwa baasi tɛ. Sinon ko bɛ cogo di? Bon an bɛ Ala tanu walayi. Tabarikala. Nka Jeli Baro, i nacogo ma ɲɛ dɛ. Ni e bisimilayara ni mankan don. Mankan in ne bali ma la wa? N ko walahi ne mɛnna kabako ye la nka kunna sini ko mun kɛra n m'a ɲɔgɔnna kabako. Cɛw de bɛ an bɛɛ b'a dɔn cɛw de bɛ sonyɛni kɛ nka muso tafetigi ka minɛ sugu camancɛ la sonyɛni na. Sa dɛ a ma fɔ ko diɲɛ laban bɛna se wa? Ko ni diɲɛ laban de sera i bɛ kabako kow de ye. Wa i b'a dɔn mun ye ne e b'a dɔn ne tɛ muso bugɔ nka n'i y'a ye ne ye n tɛgɛ kɔrɔta muso ye a dayanfan in ne de y'o ci. Ayi n ko ne de dimina aw kɔrɔ o yɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen de taara soso a dabara kan k'a dabara baden da ne y'a kɔ k'u de gosi ko buyaba in cɛ nka a ka maga koyi a kɛra komi dugu wuliba. I fana i tɛ dɔ bɔ i ka musoko la mɔgɔw ni cɛ ne bɛ so bugɔ la e b'a la ka bɔbɔrɔya fan bugɔ. Sari an kana jigin o nɛgɛ dennin yɛrɛ de bara kama a kama. Nka a dun a bɛ tiɲɛ o. E ni Ala ni kira cɛ e muso tɔ muso yɛrɛ n'a fɔra k'i ye sonyɛni kɛ n ko y'i danbe bannen ye. Mais halisa a danbe b'a la. Forme min b'a la n ko ne y'a kɛ tan sentiment de bɛ na. O tɛ sa i b'a dɔn e filɛ nin ye an ka kɛ ni nin ye e furu. Sare a fo sa furu la sa maa bɛ maa na so kisi ni muso ye wa. E dun b'a la ka kontan ni k'e y'o bugɔ tan dɛ e y'a kɛ tan o ye malangoloya de sa. Ko i ni maa tɛmɛ jara de. Halisa ayi fana sa e fana tɛ i tɛ kulonkɛ de dɔn. Ni cɛ yɛrɛ kɛra ko i tɛ kulonkɛ dɔn dɔrɔn i tɛ cɛ bilen. Maa fana man kan ni maa kisi n'i ka maa ɲɛnama ye sa. O ye cɛ jo t'a la. Maa min bɛ sonyɛni kɛ. I b'a dɔn an ye malangoloya dɔ kɛ dɛ. Jara a bɛ di yɛrɛ tilenna wa wari baasi t'i la Jara denkɛnin maa sɛbɛn don dɛ a tɛ tɛmɛ n'a ma maaw fo. Ne tɛ ale dɔn ten. Ale tun bɛ wasolo de a nana sisan yɛrɛ de awɔ. Jara y'a fɔ k'a denkɛ dɔ bɛ wasolo. O de don. Nka Jeli Baro walahi an tɛ maa ɲɛ. E ni dugu wulima min cɛ a bɛ kalo joli bɔ? Kalo 3. Ne yɛrɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn kalo 3 ni dɔɔnin a b'o bɔ. An jatigi min bɛ yen a tɛ sɛbɛnni kɛ fiyewu n'a ma 10,000 ci ne ma. E yɛrɛ tuma dɔw la e b'a fɔ ne kan hali a bɛ 20,000. O bɛ kɛ a b'o kɛ hɔrɔnmuso min don a b'o kɛ. Sani an ka taa n ka réunion na an ka tɛmɛ a fɛ yen. Sare ne tun tɛ fɛ k'i sɔsɔ sa nka ne tun fɛ an ka taa Sinayogo fɛ yen fɔlɔ an ka taa u ka ci ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa. A bɛɛ bɛ sira kelen de kan sa an ka fɔlɔ an jatigimuso fɛ yen bɛn. Ayiwa i ka ko fɛ i b'a dɔn Sinayogo ka ko. Wa a y'i jɔ n'i kɛra maire ye. Bonsoir. Bonsoir. Madame, en fait, c'est toi de Willimam et de Willimam. Oui, c'est moi. Ok. Donc, avocat de en Blacana, on a une nouvelle au Sénégal. Là, tu qui m'a pas chier. Oui, président, voilà. Merci. Voilà, au fait, comme un chara la mort, on peut suivre. Donc, avocat de en Blacana, tu n'y a plus. Au fait, je fais un don. Il y a une action qui est faite. Action qui est faite, je vais expliquer pour que les enfants. Voilà, ne rete foi kala manipula. Gere te. Na fa bi soro ko ni ko kishi na wa.
ne jigila ka bɔ taxi kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ jamakulu dɔw nana tɔgɔ u bɛ ka wuli ko zonzon u sinna k'i firi ne kan dɔrɔn u bɛ kɔgɔ ne yɛrɛ t'u dɔwɛrɛ la o senfɛ ne yɛrɛ ka fɛn min yɛrɛ tun ka sɛgɛn parce que ne ka wari tun bɛ ka sɛgɛn kɔnɔ ni mun kan ka taa n ka bɔra ne yɛrɛ fari fara donc n'i y'a faamuya sisan i bɛ ka nɔ tɛ yan donc n'i y'a faamuya sisan e kun bɛ gidɔrɔn da de la wa ou bien jumɛn non ne jigila ka bɔ taxi kɔnɔ donc e dɔrɔn jiginna ka bɔ taxi ne jigila ka bɔ taxi kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ jamakulu bɛ ka na quoi donc ne ye n jɔ quoi u ko k'a tigi donc ne ye n jɔ dɔrɔn o sinna ka na girin ne kan dɔrɔn ko ne le ye zon ye ko zon donc bɛɛ commencera ka ne bugɔ o y'a sɔrɔ ne ka chèque bɛ n bolo n ka portefeuille ni n ka warijɛ dɔw kɔ a kɔnɔ agent Elle n'a pas reconnu de. donc e ma mɔgɔ si visage jateminɛ e ma mɔgɔ si jateminɛ non je n'ai pas reconnu quelqu'un n ma se ka mɔgɔ dɔn a la parce que u ka ca voilà agent ça c'est clair et net je crois que an mago bɛ fɛn fɛn la a y'a bɛɛ sɔrɔ Par exemple de l'agression. Ye, ni ye an ka dugu wuli ye. La dugu wuli na kan tɛ dugu dɛ. Dugu wuli do. Barikade dugu wuli do. Nagamade dugu wuli do. Dugu wuli ye. Jeli Sare, ni maa min ko k'e ka nin fɔli man di, o tɛ fɔli dɔn, o tɛ fɔli tacogo dɔn, ka d'a kan walahi ka nin dɔnkili miiri jigin jɔn na dɔnkilidala Umu Sangare wallahi a bɛ dɔnkili kɔrɔw de da ta. Jeli Baro. Naamu. Bi an jɔra dagantigi tɔgɔ la. Naamu. An jɔra nangamaden tɔgɔ la. Ata. N'o ye Babiliba ye. Kosɛbɛ. N'o ye Kɔnɔ Terenden ye. Naamu. I b'a fɔ an ka dugu wuli mara mun ye. Naamu. Ko ne k'a ma k'a sigi nama fara Kamara. Naamu. Ani Tabu nama fara Kamara. Naamu. Ko Kama tigɛra sɔgɔma. Ani Nunfa kura. Kama tigɛra wula fɛ. Naamu. Ani Nunfa kura. Biyanca kelen de ye Kamajan fa. Subaw ye Kamajan ji la filɛ. Naamu. Cɛya tɛ taa suya kɔ. Naamu. Suya tɛ taa cɛya kɔ. Naamu. Biso kuruman tɛ. Naamu. Mande fɛnjugu faga. Naamu. Jeli Sare. Bamananw ko ten ko ka taa sira fɛ ko ka segin ŋaɲa fɛ ko sira dɔnbaliya tɛ ni Jeli Baro ko n ko nkalon don n ko tunu de don ko da man di maa si ye ka taa sira fɛ ni ka segin ŋaɲa fɛ Jeli Sare a to n ka kasi munna n bɛ kasi bi ka da kɛ k'a fɔ a to n ka kasi Jeli Baro e ka sabali. Sare a to n ka kasi a yi ka sabali. a fɔ munna n bɛ Jeli Baro bɛ kasi kɛ munna i bɛ kasi Jeli dagantigi. Wallahi bilahi dɔnnibaw de y'a fɔ ni Jeli Baro ye don dɔ a ko bilahi dugukolo bɛ kasi don dɔ i tɛ dɔn ko kasi ko f'i ye wa a kasi ko fɔlɔ ye jumɛn ye ayi wallahi ni dangaden sara dugukolo de bɛ kasi ko wallahi k'ale bɛna dangaden su dun siga t'a la ne ka hɔrɔnmuso min ma kɛ dangaden ye k'a ka ala barika da dugukolo bɛ tila ka kasi a bɛ kasi munna tun wallahi fitiriwale ko n'o sara ko dugukolo bɛ kasi k'ale bɛna fitiriwale dun wallahi ne ka hɔrɔnmuso min ma kɛ fitiriwale k'a ka ala barika da a wele Jeli Sare n'i ye taxi tɛmɛlen hɔrɔnkolo kan jahanama taxi wallahi a tɛmɛn'a ka kiliyan fɔlɔ kan wallahi fitiriwale ɲɔgɔn ko jahanamɛden tɛ yen ne ka hɔrɔnmuso min ma kɛ fitiriwale k'a ka ala barika da Jeli Sare wallahi ne ka hɔrɔnmuso min ma kɛ toro ye ni toro feerela maa t'a den ye ni toro denna maa t'a den ye ne ka hɔrɔnmuso min ni maaw y'a den ni maaw y'a bolo nafolo ye k'a ka ala barika da a y'a barika da Sare an ka mankan jigin dɔɔnin dɛ an ye dɔ bɔ foli mun na o sabula ni jatigimuso ɲɛda a tun bolo ko fini de b'a la nka ɲɛ b'a la kɔli don a man diya kosɛbɛ Jeli Baro naamu i b'a fɔ a jatigimuso ye naamu k'an bolo fila b'an kɔ an ye kosɛbɛ sabula an donn'a kan an b'a ɲɛɲini k'a dɔn fɛn mun b'a la kosɛbɛ anw ta ye jalaki ye kosɛbɛ an ka barikaden naamu yafa b'i ye an bolo fila b'an kɔ ye ji min fɛn bɛɛ lajɛlen ye fili fɛn ye fili man jugu n tɛ segin n kɔ o de ka jugu Sare i y'a ye ayiwa a yafalen don a ma dugulima kɔri baasi t'i la baasi t'a la a ka jugu ni baasi ye ayi ala kana saraka bɛ bɔ don min na a tɛ minɛ o don kosɛbɛ siga t'u la dɛ Baro kɛrɛkɛrɛ nin ma ne sɔrɔ ne de taara sugu la ne jigila ka bɔ taxi kɔnɔ dɔrɔn jama ni feere ne kan ka ne jigi dabila ko ne ye zon ye Sare Baro o dɔ koyi aw ye maa min Sare n'a sɔrɔ i dun y'a kɛ tan i ye kojugu kɛ nin ye ɲɛ mun kɛ ayi ne y'a f'i ye kana maa bugɔ k'a sɔrɔ i m'a ɲɛda ɲini kan
e ma ne ɲɛda mais e ma ne kɔ dɔnnen bɔrɔ e yɛrɛ m'a fɔ ko e de tun b'a la ka bɔ a bɔbɔra la ne t'a dɔn k'ale don ayi e b'a dɔn i b'i kalabanciya ne nan'a sɔrɔ jama de ka ca n'o tɛ ne tɛ fili hɔrɔnmuso ɲɛli ma walayi nka i ye n bila kojugu ne ye maa min ayi kabi ala ye dama bila cɛ e ye kojugu de kɛ e ye kalabanci e ye kojugu kɛ walayi e de don n'a fɔra ne y'an ka hɔrɔn ye ne bɛ taa wari ɲini k'a di aw jeliw ma aw bɛ ne mɔgɔw bolo k'an to mɔgɔw bolo a bɛɛ tɛ nin cɛ ni kalabanci ye wa e ko nin de don mun ye famaw le koyi famaw le don o kun nana ɲininkali kɛ jɔn de ye ala kana barika don i la walayi agent Fara donc n'i y'a faamuya bɔgɔli mun kɛra sugu kɔnɔ a kun b'a la ale ne kun don ale ne walayi bile ne walayi ne tɛmɛtɔ de di ka bɔ di e ni ma ne walayi nkalon ta da la ayi jɔ ala ni kira ka ma dugu ni deli yɛrɛ de a bɛ taa o ɲɛfɔ dugu Fani ba ya ya fama ala mo wala mo be mam ala ma what